sanga ye muka ani duru sɔrɔ nɛgɛ kaɲɛ 7 sanfɛ Amadu Sankaw fɛ yen nɔ. O kɛra kosɛbɛ. Wulikajɔba bɛ san bi. Kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana min ye sa gouverneur n'o ye colonel Ousmane Sangare ani a ka cakɛɲɔgɔn bɛɛ nin waati m'olu ka jateminɛ na Fanta Tumunta sankemo laadala kɛnɛ don tabiya kɛnɛ don san kabi san caman a bɛ ɲɛnamaya a mana marabolo ɲɛma fɛn sɔrɔ bɛɛ bɛ jiniyɔrɔ fɛ a ko la min ye baaraw dayɛlɛla nka étape par étape don an b'a ye k'a fɔ an bɛ jiginba yɛrɛ kɔnɔ bi anw minnu bɛ yen ni hali n'an tɛ bozo ye ni anw kɔni ja ka gɛlɛ ji la bozo minnu bɛ yen ni hali ni ye san taga f'u ye bi olu ko kari an b'o fɔ Bamakɔ yan k'u sigi n'an dara jɛgɛ min minɛ ka na an nana dɔ di u ma nin y'an don k'a ye sɔgɔmada in na ani ce a y'aw bisimila bi renouveau matin kɛnɛ kan bakurubaw bɛna tali kɛ recensement ni o ye i k'a dɔn a kalan minnu tun bɛ senna denmisɛnninw na ka don ka jamanadenw ka tɔgɔsɛbɛw ni bugunnatigɛw ta maa ba 26 olu kɔni yɛrɛlen don jamana kɔnɔ ka na o baaraw daminɛ an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔ lakalanko kuma bɛna maana kosɛbɛ min bɛ tali kɛ an ka jamana finitigilakaw ka wulikajɔ dɔw senfɛ u ye tɛgɛ da bamaji dɔw n'u ka bolomafɛnw bɛɛ lajɛrɛlen kan an ka jamana cɛmancɛ bolo la an bɛna kuma o fana kan sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kanan na jamana bɛɛ dabolo jumɛn kan bi an bɛna kuma o fana kan ninnu ye kibaruyabaw ye min ye ɲɛmaaya so ale y'i soni sigi mun kan min ye sigida lakanali jɛyali fana nasaratigɛ la sankaw kelen olu fɛ yen min ye ka don yɔrɔw fura k'u jɛ ani ka dɛmɛ kɛ minɛnkow la olu kɛnɛ dɔ sigira an bɛna kuma o fana kan sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kanan na nin ye an donkan ye waati min na aw minnu ye cɛw ni musow denmisɛnnin maabakɔrɔ aw sigilen don k'an lamɛn walima k'an lajɛ ɲamanakaw fɛ yen Bakaridenni ale fana ye denmisɛnnin cɛ sirilen ye sanni feere kɛnɛ kan ni waati kelen b'ale yɛrɛ ka jateminɛ na jɛmukan in kanubaga don a ye aw bisimila sɔɔni ninnu bɛ walawala aw ni ce aw ka don o don sugantili la lakanako nasaratigɛ la an ka Mali minisiri min ɲɛsinnen don lakanako ma n'o ye colonel Sadio Kamara ale tun bɛ narakaw fɛ nin cogoya laban ninnu na ani a jɛɲɔgɔn caman minnu da bɛ kalakari faga maraliko la bi a bɛ tali kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen n'o ɲɛsinnen don joli dili koɲɛw ma olu kumaw manana fɔ ka se ɲɛdangaw ma an ka jamana finitigilaka minnu bɛ yen ni o ye commandant Bouakari Yansari Sanɔgɔ ale min ye kati commandant de zone ye ni olu kɔni bɛ lakana kɛlɛbolo ɲɛma Nara mara la nin waati na n'olu de kɛlen don ka Nara kungo kɔnɔnaw jɛ fura k'a jɛ bi i n'a fɔ narakadenw yɛrɛ ye seereya di an ma Mali dugu minnu bɛ yen n'a tun tɛ si Maliden na hali ka taa Makuɲana ye n'o dɔ ye Gire ni a kɛrɛfɛ dugu caman ye ani kungo kɔnɔna minnu bɛ yen a yɛrɛ k'a fɔ basigi nalen kɛlɛw nin waati ninnu na a ma sɔrɔla k'a fɔ an ka cɛden minnu bɛ lakana na olu bɛ wulikajɔ min na o yɔrɔ kofɔta ninnu na minisiri yɛrɛ taamana ka taa Nara ka bɔ Nara ka taa Gire ka se ka taa i k'a dɔn awa dusu don an ka cɛdenw kɔnɔ hali bi n'a ka binni ka t'u ka baaraw cogoya lajɛ Sadio Kamara n'a kɛrɛfɛmaw y'a jira k'a fɔ u kɔni ye nimisiwasaba sɔrɔ man sɔrɔla k'a fɔ u taara sɔrɔ cɛdenw kɔni dusu minen bɛ cogo min na ani ɲagari min b'u dusukun na ka kɛ ni faso lakanani ye ka jugu wulukolon kɛ ni ka bɔ an ka jamana ale da fɛ kɛnɛ kanan na jolidi baaraw fana kɛra yen nɔ waasa hali bi n'a ka bi dɛmɛ ka se minnu ni bitɔn n'u mago bɛ joliw la walima ni dekun bɛ olu kan a bɛ se ka kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin olu ma cogoya min na lakanagɛlɛ la camancɛ bolo la jamana kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ bamajiw kɔni bɛ ka colo kɛ taayɔrɔ yɛrɛ bɛ ɲini ka ban pewu sabula jatew y'a jira k'a fɔ u tun bɛ u ka minɛnw dogo yɔrɔ minnu na ni Mali armée ɲɛ tɛ se ka da o kan ka kɛ ni minɛn kura minnu bɛ bolola nin waati in na u bɛ mobiliw dogo hali dugu jukɔrɔ u b'a dogo furatu minnu na ka furaw tigɛ ka baro kan ko Mali ka subahana mansinw bɛ ka se k'a bɛɛ sɔgɔbɛ o kama min ye kunungo Bajangara n'a Nɔkandugu ni jamana cɛmancɛ bolo dɔw la sɛgɛsɛgɛli kɔni taara bamaciw ka mobili damadɔ ani kisɛ ni mugu bondow kɔni dɔw kɔni El Jaso minnu kɔni na o sɛgɛsɛgɛliw bannen kɔ jamana faamaw ye wulikajɔ kɛ ka se ka taa u sɔgɔbɛ ni ka bɔ wo kɔnɔ nin bɛɛ kɛlen don jatew ye minnu bɛ k'a jira k'a fɔ ko sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyalen don bamaciw bolo an bɛ waati min na i ko sisan ka colo u mɔgɔ 2 mɔgɔ 3 tɛmɛ dɔ ka mugu ci maaw la o de bɛ saga na u bolo sabula n'u y'a dɔn u bɛ tɛmɛ yɔrɔ n'u y'an ka finitigilakaw wele mɛ u bɛ boli ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ o boli de senfɛ n'u tɛmɛtɔ sera pɔsiw minnu ma walima ni bɔda t'u bolo u bɛ mugu ci u bɛ tɛmɛ n'u yɛrɛ ye nka finitigi ɲɛmaw ko a ko ka gɛlɛn ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ waasa da bɛ se ka siri a la cogoya min na o nasaratigɛ la an
anya ka fo bingera kuchalakaw ka posto doka douanier fla ni toramunna olu fana ga suturali baraw kera kunungo jamana in kono mina ministre min yesinen do soroni musaka koma ni douanier ka ko be ale ka dangana ya kono o ye o ka dantiga o gire ka se ka do owa tanonike ka nyesi ni mamunu ni bina o ye wuli ka jo munge o ka bara olu konna la mawre munu be nu ni tora ka tla ka do ke o be kilingile o hakilina jigina bingali min kera ikado kuchala kera sababu ye ka ma domodo olu bune unila ka fara minye douanier flaka minye finitigu ko wuli ka jobi to sina halibini akabi wasa tege se ka da o manu ka choya mina anya foti fana minye recensement ne oye ka ma do bladu kono ka se ka jamana de buguna tege hake o jate mene munu shisele hake o ye ni u se ka do jamana ka gafe ula ku buguna tege ta o bara ko ni tako duru na ko ni bidamne na kabi kunungo kalo kleta ani duru ma ba mo woro olu koni danaya dara olu kan dimsenu na ni mabakoro ko olu bla anga duku kono olu bo bara ula jamana bina joni mununga musaka ukoni ye o ka ula dunia ka fo kwingoni tumbora dogo koro shen chama o ngame wati mena iko sisan ko awulika jo koni nyinne ndu kasaka ke sababa Maliki Diallo alebe kumanyaka kadamne araba juin kalo kile 15 la chakela do kon mena wulika jo sabati du bela jelen konna na Bamako fogata se Mali dugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna ma o bɛna ɲininkali kɛ malidenw na ɲininkali ninnu jaabi kɔni bɛ kɛ sababu ye ka se ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ u ka baara bolodataw la. Bon recensement ni an bɛ yɔrɔ wagati min na sisan nɔ n'an bɛ wele ko dénombrement an kɛlen bɛ ka ale jateminɛ dɔgɔkun 3 de kɔnɔ ka daminɛ le 15 juin ka ban le 7 juillet et yasa ko o baaraw kɛ an kɛlen bɛ ka mɔgɔ ba 26 ani 306 de da n'amulu ma ko agent recenseur ɲininkaliw yɛrɛ bɛ tali kɛ mɔgɔw yɛrɛ ka bugunatigɛw kan fo ka taa se kalankow furukow ani denkow ma Institut national de la statistique ni ale yɛrɛ bɛ ko ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛma a ka laɲini ye mɔgɔw ka se ka dɛmɛ don mɔgɔ kofɔlen ninnu ma walisa jaabi ɲumanw ka sɔrɔ baara ninnu kɔnɔna na. an b'a bakuruba la bɔ nka an tɛ se ka mɔgɔw ka gundo labɔ kɛnɛ ma nka u k'a dɔn k'a fɔ u bɛ jaabi min di o jaabi bɛna kɛ sababu ye a kɛra jamana marabagaw ye a kɛra jamana a dɛmɛbagaw ye a kɛra hali a bɛ min ko société civile olu bɛɛ de bɛ jɛ ka baara nin jaabi ta ka se k'u ka baaraw boloda. Ni wulikajɔ ninnu kɔni bɛ kan ka kɛ waati la lakana. Maliki Diallo ale ka ɲɛfɔli u bɛ tali kɛ nin na n'an bɔra ye juin kalo tile 15 fana ye don ye don min bɛ ɲɛsin maabakɔrɔw olu kɔni ka tɛgɛrɛnɛ ɲɛsin u ma u ka sigi u kɔnɔna la o kɛlɛli ma min bɛ tali kɛ o nasiratigɛ la jatew y'a jira k'a fɔ maa caman de bɛ minnu bɛ maabakɔrɔw kɔrɔlen kɔtɔkɔtɔ sow kɔnɔ u kɔni bɛ tɔɲɔba de lase u ma ni marakojuguya walew ta ka ɲɛsin olu ma k'a sabu kɛ siw t'u cogo la dɔw bɛ dekun se dɔw yɛrɛ b'u sigi k'u mago bɔ o la k'u fili boloko la an ka kibaruyadilaw ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin o ma o kama u ni Dr Mohamed Walija Guraga ale ye ɲɛfɔli dɔw kɛ min ye k'a dɔ jɛkulu ye mun ɲɛsinnen don o ko ɲɛ dɔw ma a ye mun fɔ an k'u lajɛ. Mɔgɔkɔrɔbaw ka ladonko juguya a ɲɔɲalen do fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɛɲɛ ni o gɛlɛyaw ye kabini san 2000 ani san 6 don kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigira walasa ka lafaamuyali kɛ mɔgɔkɔrɔbaw ka ladonko juguya la ani fɛnɛ ka dɛmɛ don mɔgɔw ye walasa u bɛ se ka jogo ɲuman ta cogo mun na ka mɔgɔkɔrɔbaw ladon. Fɛn caman bɛ mɔgɔkɔrɔbaw ka ladonko juguya yira i n'a fɔ dumuniko taɲafan fo ka taa se mɔgɔkɔrɔba koroli ka to ka mɔgɔkɔrɔba guwanyekow kɛ fo ka taa se a ɲɔgɔnna caman ma ka kɛɲɛ ni nin don kɛrɛnkɛrɛnnin ye IRGG ma a ɲɛmaba ale ye welewele bila sifinnakaw ma k'u k'u timinanja halisa ka mɔgɔkɔrɔbaw tɔpɔtɔ o de la Mali gouvernement a ye so dɔ jɔ san 1998 ni bɛɛ lajɛlen k'a ma ko maison des jeunes walasa o bɛ se ka kɛ sababu ye ka mɔgɔw lafaamu ani fɛnɛ gɛlɛya minnu bɛ mɔgɔkɔrɔbaya la k'o yira mɔgɔw la. an bɛna lakanango ale gun kan an y'a fɔ ten faransikaw kɔni bɛ ka ji kɛ bidɔ dɔ dɔɔni i n'a fɔ an ka jamana faamaw ni u yɛrɛ ye bɛnkanw ta cogoya min na ka menaka ale fana kan kɔni dira nin waati na ka taa se min ye kan caman wɛrɛ ma faransikaw fɛ kuma ko kɛlen don patikolomajɛ an ma da ɲɔgɔn na bɛɛ b'a fɛ k'i kɔfɛla makara kama faransikaw kɔni kɛlen don ka kunnafoni di kura dɔw daminɛ tuguni kura minnu na yɛrɛ lajɛya ani k'a dɔn k'a fɔ ko dajan yɛrɛ la olu kɔni ni
yɛrɛ la sanu bɛɛ senna nin waati ninnu na kama u ye kibaruya dɔw yɛrɛ fana di tile fila in na ko olu ka maaw ye tɛgɛ da Bamanciba kule dɔ kan min jɔyɔrɔ tun ka bon Bamanciw ka ɲɛmaaya na kosɛbɛ. Yusuf Kulubali b'a ɲɛfɔ an ye. nin kɔni ye minɛniba ye. jihadisiw ka bolofara min bɛ yen n'o ye Daesh ye ale ɲɛmaaba dɔ o minɛna Faransi finitigilakaw fɛ Mali la. ni kunnafoniya in yɛrɛ dira Faransi finitigilakaw ka ɲɛmaayaso fɛ araba juin kalo tile 15 juin kalo tile 11 ka taa tile 12 la Barikani ka wulikajɔ dɔ kɛra sababu ye ka Umeya Ulu Albakayi minɛ n'ale yɛrɛ État islamique au Grand Sahara ɲɛmaaba ye. Faransi finitigilakaw ka ɲɛmaayaso bi nin sɛbɛntiya ni maa kofɔlen yɛrɛ ale tun ye Daesh ɲɛmaa de ye guruma kɔnɔna na Mali la ale ni Udala Burkina Fasokaw fɛ yen i n'a fɔ Faransi finitigilakaw ka ɲɛmaayaso b'a fɔ cogo min na. Binkɛnɛwale caman minnu kɛra ka ɲɛsin Mali finitigilakaw sigiyɔrɔw ma ni maa kofɔlen yɛrɛ de tun y'o caman labɛn i n'a fɔ min kɛra Gawo wa maa ŋaniyajugu minnu bi mugu pɛrɛntaw don mɔgɔw ɲɛsira kan olu ka ɲɛmaaya kun bɛ nin maa kofɔlen bolo ka kɛɲɛ ni Faransi finitigilakaw ka ɲɛmaayaso ka fɔli ye. A yirala k'a fɔ ko nin cɛ kofɔlen in k'a ye dantɛmɛwale caman ta ka ɲɛsin malidenw ale ni burukinakaw caman de ma. ni minɛni kɔni kɛra kunkɔrɔtaba ye Faransi finitigilakaw bolo waati yɛrɛ min na n'olu bi k'u ka minɛnw cɛ ka bɔ Mali kɔnɔna na. ni maa kofɔlen yɛrɛ min minɛnen filɛ a kun ye nin wulikajɔ in boloda ka ɲɛsin Barikani yɛrɛ de ma min n'ale bi ka bɔ Mali kɔnɔna na nin waati in na i n'a fɔ Faransi finitigilakaw b'a fɔ cogoya min na. Faransikaw ka kɛlɛden minnu ɲɛsinnen jadi walew kɛlɛli ma ale kɔni bɛ ka nin cɛ kofɔlen to a bolo tile damadɔ fɔlɔ walasa ka ɲiningali dɔw sɛmɛ a la sani u k'a bila Mali ka bolo kan. Tabarikala ko kabi waati ja Mali ka laɲini tun ye nin ye u ka juguw minɛ ko kɔni cɛna ni ɲɔgɔn cɛ baw yɛrɛ bɛ ɲini ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na pewu. An bɛ taa gun wɛrɛ kan min ye jamanakuntigi Asimi Goyita ale ye k'a dɔn gafe ta gafe min bɛ ɲɛsin k'a fɔ jɛkulu dɔ bɛ sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya na olu bɛna sariya sun kura sɛbɛ waasa yɛlɛma yɛrɛ de ka don Mali ka sariya sunba la. Jamanadenw kɔni b'a la k'a ye ni ɲɛ jumɛn ye maa bɛɛ ni hakilina don a ko la dɔw y'a jira k'a fɔ nin ye kɛwale ɲuman ye nin waati na min yɛrɛ b'a kuma fɛ bɛɛ ni hakilina don maaw bɛ ni i k'a dɔn o dɔ ye Makan Musa Sisɔkɔ ale ye sariya ko dɔnbaga dɔ ye ni maa wɛrɛw y'u ka hakilinaw di an k'u lamɛn. Loi électorale mun bɛna falen ni an ka jamana ɲɛmɔgɔ b'a kuma la radio ni télé la bi yan. Ok ne hakilina ye mun ye a la kɔni jamana min ni a ye binko caman kɛ donc waati sera sa an ka o jamana ka jɔn sigi k'a lajɛ ni gɛlɛya min b'a la ni fɛn wɛrɛ tɛ taa forokura bɔ. Donc o kɔnɔna la kɔni a bɛ bɛn ka loi réviser parce que a y'a ka limite yira a y'a dan yira. Ni maa min ta ye jamana ko ye tiɲɛna loi électorale in falenni man ka kɛ mankan ye. Man ka politique mɔgɔw ni jamana minnu bɛ jamana mara la bi a man ka se k'o bila ɲɔgɔn na parce que maliyɛn bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko jamana in sɛgɛnna. Bon ka sin ka falili ko kɛ ka furugu don politique mɔgɔw ni autorités cɛ ne fɛ a man ka kɛ fɛn ye min bɛ furugu don politique mɔgɔw ni autorités cɛ parce que n'i y'a sɔrɔ dɔ kan ka fal'a la a bɛ yira bɛɛ de la fɔlɔ a filɛ nin ye ni insuffisance de b'a la nin yɔrɔ in ma ɲɛ n'i ye nin appliquer a bɛ se ka taa wolo ni kɔlɔlɔ in na ou bien a bɛ se ka wolo ni kɔlɔlɔ in na. Moi je pense que n'o fɔra bɛɛ ye a changeli man ka kɛ problème ye mɔgɔ ni mɔgɔ cɛ parce que a bɛ changer k'a sɔrɔ élection yɛrɛ ma daminɛ fɔlɔ. Donc n'i ye mɔgɔ min kɛtɔ ye ka mankan k'o la on sait que ɲɛnɛ wɛrɛ b'i la sinon e ta t'a ɲuman ko ye. Asira ma bi kana sisan asira ma diyara n ye wa parce que kuma caman bɛ ka fɔ a la an tɛ fɛn caman dɔn a la n'i y'a ye bi samansɔnw fan caman fɛ politiciens ni gouvernement ɲɔgɔn cɛ la a sababu bɛ loi électorale de n'i y'a mɛn coup d'état bɛ kɛ chaque fois coup d'état bɛ kɛ jamana bɛ sigi a sen kan ko foyi tɛ ɲɛnabɔ a bɛɛ gulonnen don élection ko de la mais an y'a mɛn ɲina k'a fɔ ko gouvernement bɛ na loi électorale k'a bɛ na réviser u bɛna sariya kɔrɔw ta la n'o ye k'u bɛna fɛn dɔ bila sen kan n'a fɔ ma ko organe unique k'o bɛ élection bɛɛ jaabiw bɔ an y'o de mɛn n'o sera k'o kɛ président ka sigi min ma sigi namara la min sigira jɛlenya kan n'o kɛra a taabolo ye vraiment o bɛ diya n ye kosɛbɛ sinon Mali bɛna dingɛ kɔnɔ. I y'a faamu bon loi électorale ko bon fɛn o fɛn bɛ yen n'i b'a kɔrɔsiɲɛ bon ne kɔni bolo bon o tɛ kojugu ye quoi
ni ɲuman minnu b'a la n'u ma ɲi k'o bɔ a la ni ɲuman minnu bɛ yen ka k'a la mun bɛ jamana yɛrɛ ka avantage bɛ mun na parce que fɛn o fɛn n'i b'a kɛ f'a ka sɔrɔ jamana yɛrɛ ka avantage b'a la mais ka a kɛ an ka yɛlɛma don a la mun bɛ an yɛrɛ nafa n'a tɛ jamana nafa o fana man ɲi dɛ. Saga bi naani o bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 kan min ye k'a dɔn k'a fɔ Mali gendarmerie direction ba la général Samu Menkɔrɔ Jakite ko n ye nkalani dɔ san ni n bɛ taa yɔrɔ lɔ nin kɔ n bɛ nkalani da n ka banakunda la maa o maa y'i sen pan n ka banakun kan nkalani b'i ta i tɛgɛ mɔ k'i ta i sen mɔ caw officier Valérie minnu b'an ka jamana kɔnɔ an b'u fo kuma ko yanni maa ka taa i k'a dɔn k'ale da ntɛnɛni ɲɛ na o ka taa jigin n'o ye ba kɔnɔ k'i k'a da i ka bamusokɔrɔba ɲɛ la o na tilen ka tɛmɛ i ɲɛ kɔrɔ n'a ye Mali wolomasiri tabaa minnu bɛ yen ni jalatigiw don u y'u ka armée la dɔw kɛ Mali kɔnɔ ka kalanw kɛ k'a dɔn san 20 nin kɔ u bɛ baara la jamana ye olu de bɛ Mali lakana ko dɔn kosɛbɛ bi jamana y'a faamu ka se ka danaya da officiers kan u ka se ka jamana lakana ko kolatigɛw kɛ an bɛ cɛsiri ni janjo fɔ a kelen-kelen bɛɛ ye minnu bɛ kɔɔri mun na k'a daminɛ gendarmerie la garde la ka se a tɔ bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ n'o le armée de terre ni l'air ye protection civile surveillant des prisons policiers ko bɛɛ ni sɔgɔma bi Rodolfo ko an bɛ ɲɔgɔn bolo Fanta Tumota n ye munumunu salo ko fɔlɔ ye bi taa senna ka tɛlɛ sabula ne yɛrɛ ka jigɛ mɔ jɔ n ka jɔ yɛrɛ bɛ fan jumɛn fɛ parce que bi fɔn fana ka jigin ba kɔnɔ sa e bɛ jigin ba kɔnɔ sa e sigilen bɛ yan e bɛ se san wagati b'a sɔrɔ mɔgɔw tilala kɔmɔ la pepepewu bɛɛ n'i ka gindo don tilala ayi bamanan na ne an dugutaa kɔni bɛ yen retard ko kɔni bamanan na n'o fɔra i ye o ye bamanan tiɲɛnen ye hali n'an bɔra yan komi fɛnɛ ka fɛɛrɛ ka ca i ma ye kunu jɛ i kun b'a dɔn ko kɛ b'i kɔ kunu kɛ fan jumɛn fɛ hali solila ka gendarmerie mɔgɔw fo u dun nani ɲini an kunu Amadu Jaki kun ye jate dɔ ɲagami e ma ye kunu Amadu m'o fɔ ye ne fɔ n'u nana an ka juru de sara dɛ ne y'u ɲininka ko Amadu ye mun kɛ u ma sɔn ka fɔ ne k'u mɔgɔ b'i la non parce que ko ɲaamilenw ne de b'u ɲɛnabɔ parce que i b'a sɔrɔ non k'i y'a ɲagami ni ayi maa min bɛ ko ɲɛnabɔ o bɛ ko ɲagami ka ko ɲagami ka sɔrɔ ka ci dogo caman bɛ sunɔgɔ su fɛ c'est grâce à nous Amadu k'i fo an bɛ taga ɲɛfɛ ni wagati kofɔlen na yanni an k'an sɛnsɛn ka taa sankaw fɛ yen nɔ sanŋɛmɔ kɛnɛ kan an bɛ sori bisimila fɔlɔ taa ni ka segin kibaruyaw olu kɛnɛ kan Sira Kamara ale anw ka bi nɛgɛ karafetigi ye a bɛna wele bila sori ma